An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye juma ye avril kalo tile 3 san 2026 an bɛ foli ta k'a ɲɛsin monsieur le ministre Cɔrɔnɔ Umar As Jalo ma ko Ala ka juma tile hɛrɛ di anw ni ale bɛɛ lajɛlen ma. Jaba Sidibe ni a bɛ Salakaw ka sigi la k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn. Sori Kɛmɛso Bayiba mairie du district kɔnɔna na Amadu Gasama domaine kɔnɔ min ye Jalafarakaw ka maire Seydou Sakɔ k'an b'a fɔ a n'a ka maire bɛɛ lajɛlen ni waati in na k'u bɛ taama la Kayi mara kɔnɔna na Jalafara commune maaw an b'u fo o la. An tɛ ɲinɛ Siriman Bacili kɔ commune na maire kɔrɔ don ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma. An ka duguladenw fala ye o fana u ye fɛɛrɛ sɔrɔ han. Courant tina taji ti sɔrɔ o fana taara panneau ɲini. U nana sa Segu ntɛnɛn na ka taa monter a montement le bannen tuma min on s'en donne tout le monde a fanga bonyana an ka du ma u dimina dɛ fala ye n'u ye batterie segin de sa aw ka camancɛ ta ni anw da in tilancɛ ani panneau den 60 wa joli de aw kɔni y'a tugu ɲɔgɔn na ye dɛ kɛnɛ fɛrɛlen min bɛ yen ɲinan kɔni an tɛ taji sa maa si fɛ ka taa an ka malo gosi. Duguladenw fana bɔlen don an nu ma nin waati na ne yɛrɛ bolo dugudenw kan ka to k'u bolo fara ɲɔgɔn kan fala ye ka nin baara ɲɔgɔnnaw de sigi sen kan ni ko tɛ ko la i yɛrɛ bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini sabula sɛnɛ waati ale tɛ sɔn kuma caman ma. Sɔgɔmada in na taji sɔngɔ yɛlɛli Yorosokaw fɛ yen a ye dɔ fara min ye mɔbiliw ta saraka fala ye Bamakɔ ya ba caman bɛ yen bi u bɛ kulela taji ko kuranko ale ni jiko la. An n'an da don la fɛɛrɛ minnu ma an yɛrɛ bolo k'o fɔ gouvernement ya k'o fana fara taw ka fala ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye maa minnu bɛ arabu kalan ni faransi kalan kɛ kajolokaw fɛ yen kalan kɛra olu kunna anw bankasikaw an bɛ k'an labɛn fala ye paki fɛti o ye kari na ca ɔnzɔnu anw b'a bɛɛ de la o bien manger bɛ yɔrɔ la anw bɛ yen bankasikaw y'an ni yɔrɔ labɛn an bɛ na n t'an ka paki fɛti kɛ yen. San kɔnɔ yanni sɛnɛ lajɛ ka kɛ jamanakuntigi fɛ yen ɲɛbila baara min bɛ kɛ premier ministre fɛ yen fala ye ɲɛfɔli kɛr'o la ɲinan san ko min ye CFA wali miliyari 16 kunkan fɛ o de bɛna don sɛnɛko ta sira fɛ. Umu Keyita ni ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la ɲɔgɔn tɛ ɲamada jungo jugu ni yuruguyurugu kɛlɛli la pankurutigi kɛnɛw kan diɲɛ seleke naani ye ale sugandi k'a kɛ u ka lajɛ nata in san 2027 k'o ɲɛmaya d'a ma an na nzole d'ale la. Kalilu Si min ye Jabo Yamo Wɛlɛgɛmu kan ani Musa Wan olu bisimila premier ministre fɛ ale ni CNT ɲɛma min ye kɔkan kibaruyaw la Trump a y'a ka sariya ministre gɛn han fala ye awɔ k'a ma jɔ a jɔyɔrɔ la.